aw bisimila hôtel Lafiya la. Niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dans un monde en pleine mutation, لبيك اللهم لبيك. En Balma, on y est commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati toko sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min toko masebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bekelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia toko seben ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala naka maka fo commission Allah ka fami ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma
98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye a jora joro la nyamo ya ko fenfen a jora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hiji ni umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda an filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye novembre kalo tile 9 san 2025 Falaye Keta ale bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min k'a to aw sigiyɔrɔw la Falaye kari donyaw kuma caman mɔgɔw bɛ taa kungow la fɛn caman bɛ yen a bɛ bila kari la ko sabula mɔgɔw tɛ taa baarakɛyɔrɔ la u bɛ se k'o kɛ kɔɲɔw b'o la denkudiw b'o la janajaw b'a la fɛn wɛrɛw b'a la Falaye hali tɔn dɔw ka lajɛw b'a la Falaye an k'an ka segin an yɛrɛ ma an k'an ka segin Ala ma an k'an ka sabali fɛn dɔw bɛ yen n'i y'u kɛcogo ye ka n'i yɛrɛ ɲininka i ka degun bɛ bɔ yen de Falaye
Bamako duguba in kɔnɔ yan bi fala ye a sera mɔgɔw ka sabali koyi a sera mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ u bɛ k'a kɛ a degun a tɛ taa k'an si dan dɛ fala ye bi Bamakɔ denkulikɛyɔrɔ janajakɛyɔrɔ kɔɲɔkɛyɔrɔ kungokɛyɔrɔ i t'a si dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kɛnɛ o kɛnɛ anw y'a bɛɛ kɛ tulonkɛ kɛnɛ ye anw ko k'an ka tila ka ala ka hɛrɛ sɔrɔ fala ye a bɛ gɛlɛya dɛ dugawu ta su ye ka bato in kɛ ka kuranɛ kala ka hinɛ lase su ma fala ye kɛnɛ caman bɛ yen bi i bɛ taa jurumu ta ka taa n'a ye ka so dɛ an ka kɔɲɔkɛyɔrɔw an ka janajakɛyɔrɔw an ka kungokɛyɔrɔw a caman bɔra minɛn kɔnɔ fala ye maa caman bɛ yen bi u filil'u yɛrɛ ma wa u ɲinɛna fana e ka maa fatura e taara o kɛnɛ kan e ye bafulu ta i ye basi ta i ye dumuni tobi mɔgɔw nana ka n'u sigi aw yɛrɛ ɲinɛna su kɔ pewu k'a kɛ baro wɛrɛw ye a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna kuranɛ kalan ka televizɔnw wele ka barotigiw wele ka kunnafonidilaw wele k'a bɛ ka dugawu kɛ ko yaasa hinɛ ka se su ma fala aw yɛrɛ ɲinɛna su kɔ minnu b'u ta kɛ gundo la fajirida fɛ fala ye olu bɛ ɲini ka fisa na anw caman ye dɛ wa kuma tɛ a tɔgɔtigiw ka kɛnɛ fala ye a n'a yɛrɛ yira k'a kɛ k'a fɔ ko fo n ka kɛ yen k'a fotow ta k'a fili yɔrɔw la an ka sabali an ka sabali an ɲumankɛtɔ bɛ ka kojugu caman de kolokolo sabu nin ye anw ye o tuma anw denw bɛna n'a kɛ cogo di wulada in na ci ka ca an bɛ nin fɔ mɔgɔw ye an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ fala ye maa bɛ se ka dugawu don maa bɛ se ka saraka bɔ maa bɛ se ka hali ka denkuli kɛ fala ye k'a sɔrɔ i ma gidɔrɔn sira tigɛ nka halisa an b'a ɲini maa minnu b'a waleyaw kɛ u k'a lajɛ u ka jateminɛ k'a ko la hali bi se bɛ n ye ten dɛ se tigi ye ala de ye diɲɛ yɛrɛ fala ye a tɔgɔ ye ko baroso a bɛ ko dugu jɛlen ni su koli bɛ cogo min maanifin ka diɲɛnabɔ bɛ ten cogo de la n'i filila o kama dɔrɔn i bɛ fili fɛn bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ bi anw bɛ jamana min kɔnɔ ni degun bɛ o la anw hakilila k'a fɔ ko kan ka kɛ ni bɛrɛ kan ka kɛ ni hakilisigi ye tuma min na aw bɛ tɛgɛrɛ tu i m'a ye fala ye ala ye ɲinɛ mɔgɔw ka ɲinɛni da fisayara dɛ ni mɔgɔw tun tɛ ɲinɛ a tun tɛ bɛn o la an bɛ don baabu kɔnɔ farali kana taa n'an ye yɔrɔ wɛrɛ bamaciwale ni ɲugawale kɛbaa dɔw tun bɛ fala tun b'a fɛ ka ba tigɛ ka taa senegali k'u bɛ taa ale nɔnfɔn bɔ fan fɛ mali kɔni wolomasiri tabaw ye ta k'u ka min ye ba min tɔgɔ ye ko faleme kɛɲɛba marabolo ale kɔnɔna fala ye ni droniw ye wulikajɔ kɔni bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye n'o bɔra yen an bɛ taa sunpi n'i ko sunpi i b'a fɔ ko tumutu n'i ko sunpi i bɛ leere fɔ n'i ko sunpi fala ye i tɛ se ka ɲinɛ i ɲafunke kɔ fala ye sunpi juma tɛmɛnen waleya jumɛn kɛra sunpi sunpikaw minnu bɛ yen bi u ko anw ma ko fala ye ko juma tɛmɛnen juma jiginnen kɔfɛ bamaciwale ni ɲugawale kɛbaaw u jamakulu fila nana don sunpi dugu kɔnɔna na fala ye jama kun fɔlɔ olu y'u ɲɛsin sunpi misiriba ma o y'a sɔrɔ juma jiginna min ye karamɔgɔba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko alikali u tun b'a fɛ ka taa n'o de ye o waati kelen o bamaciwale kɛbaa kelenw u ka fan filanan n'o y'u ka maa filanan minnu tun bɛ yen moto 85 i n'a fɔ dɔw y'a ye cogo min maa fila b'a moto bɛɛ kan olu y'u kunda armée ye ale ka sigiyɔrɔ kan n'o ye poste de contrôle ye poste de sécurité ye sunpi kɔnɔna na fala ye a maritaba ma nɔgɔya dɛ kɛra kɛlɛ gɛlɛmanba fala ye
nga min ye dugutigi morikɛ min bɛ yen n'o kun b'a fɛ ka taa n'o ye olu ni duguladenw n'a denw olu y'a yira k'u tɛ se ka taa ni morikɛ ye a balimakɛ dɔ bɛ yen o ko k'u ka taa n'ale ye cɛkɔrɔba in nɔ na k'u tɛ se ka taa ni cɛkɔrɔba ye fala ye u n'olu bɛnn'o kan waati min o y'a sɔrɔ mugukan o fana bɛ ka bɔ kan fanfɛla la u ni armée karilen no ɲɔgɔn na kun fɔlɔ kɔni fɛn fɛn sera yen moto 50 ɲɔgɔnna armée ye o bɛɛ lajɛlen nɔɔni fala ye ka t'o da min ye dugutigi morikɛ min tun bɛ n'u tun b'a fɛ ka taa n'o ye a tɔ laban nana kɛ u taara ni morikɛ denkɛ ale ni dugu misiriwelela fala ye u y'olu de ta ka taa ni olu ye maa si ma se ka a dɔn halisa olu kɔni bɛ yɔrɔ min nka kɛlɛ min tɛmɛna u ni armée ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ sabula min ye badabolo in ye Moti marabolo in ye fala ye a kuma cayalen don kosɛbɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ sen na ye bi Bamaɲɔgɔn walekɛbaw fɛ o kun kɛlen don k'olu tɔɔrɔ nka min ye ka taa bi sunpi kan ko fo min ye karamɔgɔkɛ ko ka taa n'a ye u kun sigilen tɛ n'o ye kuma tɛ juma jiginnen waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kuma min fala ye a yirala sa k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔn walekɛbaw kɔni kɛlen don ka taga min ye yuwari masuruna na yuwari ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ maa maa bɛ ba ta ye fala ye u bɛ taa bɛɛ lajɛlen lajɔ pewu ni u y'aw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen woloma u b'a la ni gazuwali b'aw kun pinasi o pinasi n'o ye jikan kurun belebeleba ninnu ye fala ye u b'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ wa min ye ɲafunge ye min ye yuwaru ye Moti ba bolo fɛ maa mana kɔni bɛ na don kurunba kɔnɔ fala ye a bɛɛ lajɛlen bɛ mɔmɔ ka da disi kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ taji to u kun bi min ye Tumutu marabolo ye fala ye Bamaɲɔgɔn walekɛbaw k'u cayalen don ye kosɛbɛ tiɲɛ don waati dɔ la fama kun kɛr'u ma nka nin waati laban in na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ k'u tɔɔrɔ kɛlɛ min kɛra sunbi kɔnɔna fala ye a kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ armée ani Bamaɲɔgɔn jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o de la sa kɛlɛ bannen pewu min ye colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ye ni ale ye dugukoloko ɲɛmaa ye Tumutu marabolo kɔnɔna na fala ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ ka sunpikaw fɛ yen kunungo a selen kɛnɛ kan a taakun kun ye min ye cɛden minnu bɛ yen ka taa galabu don la min ye ciw ye k'o f'u ye bilasiralikan minnu bɛ yen k'o fɔ u ɲɛna bingali min n'o y'u sɔrɔ n'o kɛra balagacu in ye Bamaɲɔgɔn walekɛbaw fɛ a y'a to u sera ka minɛn dɔw sɔrɔ min ye Basiru ka taama senfɛ ani cɛdenw kumana bilasiralikan min bɛ a y'o f'u ye sunpi a y'a yira sa k'a fɔ fala ye bingali in kɛra maa min fɛ o ye sini min ale ni FLA maaw ye a ko k'a nana ka na taasibila kɛ furow ye maa minnu bɛ yen n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye n'olu binna kɛlɛ in kɔnɔna na juma tɛmɛnen a ko a ka nali fana o ye ka dugawu don kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu joginna waleya in senfɛ ko sabula min y'an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ nin yɔrɔ in na fala ye u y'u fasa ja kaki sabula Bamaɲɔgɔn walekɛbaa ninnu jama kun ka ca kosɛbɛ nka armée fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ min ye Seydou Bassirou Ɲagandu ye colonel a ko k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na sabula u ye kɛlɛ kɛ fo u se dan u yɛrɛ fana a y'a yira sa k'a fɔ ko o bɛna dɔ fara o baara kan ale nakun ye min ye don o don lakanani min kan ka kɛ sunpi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'o sinsin a ko fana a ka kuma kɔnɔna na fala ye k'a nana ni minɛnw fana ye ka na di u ma ko sabula k'u bɔra ka kɛlɛ gɛlɛmanba de kɛ minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se k'a to sa sunpi pɔsu kɔnɔna na bi u bɛ se cogo min na ka minɛn kuraw k'olu bila u ka minɛn minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ko in kɔnɔna na a ko k'a nana fana sunpi yɛrɛ n'a lamini n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ka dugudenw k'olu fana hakili lasigi min ye u ka lakana ko u ka taa ni ka segu ko u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na lakana ni basigi kɔnɔna na k'a nakun ye o fana ye ko k'a yira sunpikaw la fala ye min ye sunpi lakana ye a baara kɛcogo wolomasiri tabaw n'u ma min fara a kan o tɛna fɛn bɔ a la a ko ko ale nana a yɛrɛ tɔgɔ la n'o o ye maliko o bolofara sabanan ye min bɛ Tumutu kɔnɔna na ani Tumutu kɛlɛdagatigi fana o fana tɔgɔ la nana ani minɛnw nana min ye minɛn dɔw ye olu jenina mɔbili dɔw bɛ yen olu jenina ka taa se maramafɛn dɔw fana ma nka a y'a yira sa k'a fɔ ko jugu kɔni k'a y'a ka su dɔw ta ka taa
min y'a ka joginenw ye a taara ni olu fana ye a ko nin ko in kɛlɛ kɛkun kun ye min ye Fala ye k'u tun b'a fɛ ka kɛlɛyɔrɔ in yɛrɛ de minɛ k'u sigi a kɔnɔna koyi k'a kɛ u ta ye ko nka k'u nana sɔrɔ cɛ minnu bɛ u ɲɛ olu fana ye u jɔ u jɔyɔrɔ la mugukan kɔni guwanna fo ka taa se eliko nali ma waati min o y'a sɔrɔ cɛdenw u b'u ka kan kɔnɔ u y'u fasaja kaki fo ka taa se maa labanw olu binni ma u y'a yira sa k'a fɔ an ka cɛdenw u kɔni jɔlen tora o de y'a to sa Bamajɔlen ka wale kɛbaa ninnu kɔni u ye duuru don fiɲɛ na ka kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen bila ka taa ka armée maa minnu bɛ yen ni olu ma degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na a ko fana ko a nana yaasa k'a fɔ cɛdenw ye u k'u labɛn u ka wulikajɔ kɛ u k'u cɛsiri baara dɔ ka fara kan hali bi wa min ye olu ye u y'a dɔn k'a fɔ ko u fana ye degun sɔrɔ ko in na Fala ye an ka cɛden dɔw binna kɛnɛ kan Bamajɔlen kɛbaaw ta ko o tɛ ale ka sira ye ale tɛ olu jate olu t'ale ka jate kɔnɔna na nka min y'an ka maa minnu joginna a ko dɔw bɛ yen k'olu kɔni kan ka ta ka taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ ko nka ko min ye caman bɛ yen k'olu bɛna bɔ furakɛli la ko hali a tɛ mɛn k'u bɛ segin ka na sunpi ka na u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na kɛlɛ min filɛ nin ye a ko cɛdenw labɛnni u b'a fɛ ka jamana kɔni k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara min bɛ yen n'o kalifar'u la k'o kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'a ɲini u fɛ cogo min na bi bi in na sunpi yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen Wolomasiri Tabako ka baara a kan ka ɲɛ cogo min na min ye Basiru ye ani cɛdenw kumana Fala ye a y'u fana lamɛn u ye baara in kɛ cogo min fɛn kura minnu bɛ se ka sigi sen kan minɛn minnu bɛna sigi sen kan ani baara kɛcogo kura min kan ka sigi sen kan a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye ɲɛmaaw fana ye min ɲini u fɛ yaasa dugudenw ka taa ni ka segin n'u ka baaraw kana jɔ fiyewu a y'o fana laseliw n'o bilasiralikanw kɛ u ye dugudenw yɛrɛ fana ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔli kɛra u ye u kan'u hakili wuli fiyewu u k'u ba sigi min ye armée ye baara min kalifalen don a la a n'a to sen na Fala ye nin waleya in kɛlen kɔfɛ min ye duguden caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaaw ye minɛn minnu tun b'u bolo u ye wulikajɔ in kɛ cogo min k'a bɛ n'a fɔ sisan kibaruyaw bɛ d'u ma satellite fɛ yan Fala ye ko f'an k'an kɔlɔsi o la sabula u ka baara kɛcogo n'u ka wulikajɔ kɛcogo n'u ka kow kɛcogo a bɛ n'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yɔrɔ minnu na kunnafoni bɛ ka d'u ma maaw fɛ maa minnu sigilen don ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ o la sa ko halisa an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la an k'an cɛsiri k'an jija yaasa nin waleya ɲɔgɔnnaw olu kana an ka cɛdenw sɔrɔ olu min bɛ baara la bi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Basiru Sedu Ɲagandu ale ka kuma ani sunpi dugudenw ani maa minnu ye ko in lakɔlɔsi Fala ye n'olu ka kuma ye ka kɛɲɛ ni bingali min taara ka ɲɛsin armée ma sunpi pɔsu ale kɔnɔna na juma don min ye karamɔgɔba in ye Fala ye ale kɔni fɛn ma k'a la duguden minnu fana bɛ yen n'olu kɔni tun tɛ kɛlɛdaga in fanfɛ fɛn ma kɛ olu fana na nka min ye maa 2 min kɔni bɛ yen misiriwelela ni karamɔgɔ denkɛ u taara n'olu ye han an sigilen don k'o ko kɔnɔ halisa Fala ni Ala sɔnna a ma sinikɛnɛ nin kalo in tile 11 Mali bɛna na diɲɛ marafa feerelaw olu bisimila baara in yɛrɛ tɔgɔ ye di dɛ ko Bamex 2025 Fala ye Bamex ye mun ye ale fana ye salon belebele ye salon min bɛ daminɛ novembre kalo tile 11 ka taa funfori a tile 14 jɔnni ye nin sugu in sigi sen kan farafinna anw fanfɛ bolo fɛ ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ye sa turikikaw Fala ye olu min bɛ maramafɛn caman feere u y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Mali ale ka taamasiyɛnw a ka kow kɛcogo o y'olu wasa kosɛbɛ o la sa min ye minisiri Sadio Kamara ye ka taa se minisiri Dawudu ma ale ni jamanakuntigi yɛrɛ nin u ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a sigi sen kan Fala ye min ye Wolomasiri Tabako bɛɛ lajɛlen ka hukumu kɔnɔna na diɲɛ kɔnɔna na bi Fala ye jamana minnu bɛ sanni kɛ turikikaw fɛ o Wolomasiri Tabako a minisiriw a magobatigiw sanni feerekɛbaw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan marafa sugu bɛɛ kɛlɛkɛminɛn sugu bɛɛ min ye drone laban minnu bɔra turikikaw bɛna a bɛɛ lajɛlen wɔntɛrɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan nin tile 4 in kɔnɔna na a bɛ kɛ parc d'exposition na aéroport ale kɛrɛfɛ nka Fala ye min ye kalo tile 14 ye ɲɛŋwɛ minɛn minnu nana k'u yira maaw ka se ka u ye o bɛ kɛ Kulukorokaw fɛ yen u nana ni minɛn fɛn fɛn ye u b'a fɛ ka fɛn fɛn feere u b'a fɛ ka fɛn fɛn yira maaw la a bɛɛ lajɛlen a bɛ taa lajɛ Kulukorokaw fɛ ni Ala sɔnna a ma nin baara in hukumu kɔnɔna wa Fala ye nin kama fana maa caman b'a fɛ ka nin ko in bɔ a ma han dɔw yɛrɛ bataki bɔ k'a ci ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ minisiri Ablaye Diop ale y'a yira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ bi o tɛ tiɲɛ sini baara in bɛ sen na wa min ye jamana caman fana ye olu tun t'a fɛ nin waleya in ka kɛ Mali jamana kɔnɔ yan
min ye lagosili kumaw min ye tɔgɔtiɲɛ kumaw u y'olu caman ta ka ɲɛsin nin waleya in ma k'a sɔrɔ bibi na armée ale y'a labɛn cogo min na a labɛn cogo a b'a togo kɔrɔ la wa min ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan sa yaasa baara in ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ka se ka taa o sira fɛ fala n'an bɔra yen an bɛ taa tɔnka tɔnkakaw fɛ yen dusukasi o yera ko ye seere mun bɛ yen n'olu ye mariam sise ye yan'u k'a fa u ko min ye mariam sise ye nin ye a san 20 ye a bɛ tɔnkakaw fɛ yen ale yɛrɛ ye tɔnkaka den ye a nisɔn ka di yɛlɛ musɛmusɛ bɛ a la ani maa mana bɛn a n'o bɛ bɛn sigi la ale kɔni sa min ye tɔnka i b'a dɔn k'a fɔ ko woso kɔni fala ye woso dugu de ye tɔnka ye tiktok ka kuma caman min ye maa 100 ɲɔgɔnna ye o b'a ka jaw filɛ a n'a ka sɛbɛnniw tɔnka sugu tɔnka dangandaw tɔnka sɛnɛkɛlaw min ye baarakɛla ni mafalen minnu bɛ tɔnka ka taa fara wolomasiri tabaw ka sa a tun b'o de fɔ nka a yira k'a fɔ sa ko alamisa tɛmɛnen eselikaw olu kun ka dɔgɔdon de tun bɛ fala ye maa kofɔlen n'o ye mariam sise a taara o kɛnɛ de kan o de kɛnɛ ka sa ale kɔni bɛ jaw ta min ye ja ninnu ye a b'u bila a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ dangandaw bɛ a la suguw bɛ a la maaw tɛmɛyɔrɔ ɲɛnamaw yaasa cogo min na ka sira k'a yira sa ko min ye tɔnka fana ye dugu duman ye fala ye wolomasiri tabaw ka fɛnw bɛ a la a tora o de senfɛ sa a na kɛ ja min n'a bɛ k'a ta n'a ka telefɔni ye fala ye ni juguwale ni bamajawale kɛbaw tun bɛ sugu kɔnɔna na a don u ko k'a y'olu ja ta o de sa u y'a ta ka taa n'a ye kabini alamisa don ka tila k'a yira sa k'a fɔ ko u y'a dɔn k'a fɔ ko maa min don maa lakodɔnnen don koyi surasiw a b'olu senkɔrɔma don n'olu baara kɛ a b'olu ka finiw don u y'a ta sa ka bɔ esɛli yɛrɛ dugu kɔnɔ pewu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a kibaruya fili fan bɛɛ lajɛlen fɛ mariam sise tununa bamajɔlen ɲumanwalekɛlaw taara n'a ye jɛkulu marafatigiw taara n'a ye o kɛra ka fa bɛɛ lajɛlen fa tewu min ye jumadon ye fala ye u nana n'a ye waati min na jama yɛrɛ tun bɛ yen min ye nin funanɲɛni ye fala ye u ye a ni kɛnɛ karaba ka taa k'a fililen to bamajɔlekɛba minnu ye nin kɛ a kɔni yirala sa k'a fɔ k'u k'a to kun na fala ye k'a ko ti to ta ko ni ala n'a kira sɔnna a ma wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na yaasa min ye nin ko in ye a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min an bɛ taa fan fɛ ka tila ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye tajiko gɛlɛya an y'a kuma fɔ yan n'ala sɔnna a ma ko sini ye kalanta ye ala ka o yira an na min ye Mali fan dɔw ye fala ye taji tɛ olu fɛ yen i n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna cogo min na Segu b'o la Moti b'o la Baɲangara Bila ani Kucala ninnu ni Sanw olu bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na fala ye nka Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi Office Niger sɛnɛkɛlaw u ko ni taji ma sɔrɔ u ye sɛnɛ fɛn fɛn kɛ ɲinan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa fu fɛ fanfɛla ye sabula u b'a fɛ sa jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ sa olu ka malo minnu filɛ nin ye n'u ka ɲinanta yɛrɛ ɲɛna kosɛbɛ a bɛ kana tiɲɛ min ye u ka se ka jiginɛw kɔnɔna sɔrɔ sanni feerew ka se ka sigi sen kan sɛnɛkɛlaw u kɔni ye welewelema dabila sa ko k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye sisan kɔni de kɔni olu ka sɛnɛfɛnw tigɛ waati ye ni nin waati fana tɛmɛna k'a to foro la ye a bɛ tiɲɛ wa a tɛna na se ka mago ɲɛ min ye tajiko kɔni ye o kɛlen don k'a to sa malo caman bɛ yen bi halisa o ma se ka kan min ni minnu sera ka kan sa o kɔni tɛ labɔli kɛ sabula a dɔw kan ka bila magasinbaw kɔnɔ ka tila ka feereliw kɛ ni a ye yaasa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Office Niger maaw olu caman ye welewelema dabila kɛ
k'a fɔ sa ko k'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye fala ye u k'a lajɛ taji hali ni tɔnɔmɔɲɔni dɔ bɛ sɔrɔ o ka taa d'u ma u ka malo ninnu kan jamana yɛrɛ ka basigi n'a ka lafiya o hukumu kɔnɔna na fala ye min ye tajiko ye n'o y'a sɔrɔ bamakɔ kɔnɔna na yan kɔni maaw bɛ k'a fɔ ko tare n y'a f'i ɲɛna cogo min moti yan fan fɛ sa ko bamacɔli ka wale kabaw kɔni fana donnen don taji ɲinini na maa mana don kurun kɔni kɔnɔ i ta fila ni cɛ tigɛ i bɛ t'olu sɔrɔ i ɲɛ ye o la sa min ye dugudenw ye ko ka welewelemada bila fanga tigilamɔgɔw ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sabula nin waati in na min ye bamacɔli ka wale kabaw ye yuwari ale ni moti ni ɲɔgɔn cɛ maa ye kurun ta ani ɲafunge u b'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ taji b'u kun o degun b'u kan tajiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna fala ye maa min bɛ mɛriya jɔyɔrɔ la bi faleya kɔnɔna na n'o ye chargé des affaires courantes ye Alaji Keyita ale fana ye faleya dugudenw fara ɲɔgɔn kan tajiko bɛ cogo min a ka mairie kɔnɔna na n'a ka commune kɔnɔna na a ye baro sigi kɛ ka se ka kunbɛli kɛ sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an bɛ taa faleyakaw fɛ yen k'o jaw filɛ. an sigila hɛrɛ la ala k'an tilen hɛrɛ la mairie de ka wele les gérants de station ani détaillant b'a fɛ buteliw la donc ani dépôt ninnu maintenant pour que aw kana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ essence ko la a donnen tɛ mɔgɔ si la jamana yɛrɛ ye sɛbɛn ko a kama pour que gɛlɛya in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la aw bɛ anw ka commune kɔnɔ aw bɛ baara kɛ anw ka commune kɔnɔ baara in sara ye mun ye hali ni aw t'a dɔn don n'a nataw la an b'a fɔ aw ye parce que station hydrocarbure u bɛ baara la commune in kɔnɔ yan aw bɛ baara la commune in kɔnɔ yan an kun tɛ ka taxe minɛ o la baara daminɛ ɲina normalement ni baara in kun bɛ kɛ an kun bɛ a kɛ une des deux autorisation ani taxe yɛrɛ mais n'o ko ka autorisation to yen donc taxe in ka minɛ dɔrɔn donc don n'a nataw la an bɛ sigi an bɛ ɲɔgɔn na faamu. Sɔgɔma an sera hɛrɛ la ala ka an tilen hɛrɛ la komi Segali y'a fɔ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn dafa de sinon a ye kuma in je pense que a ye caman fɔ a la komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na anw de bɛ commune kɔnɔ yan don caman de bɛ aw la yan nɔ min bɛ ne dɔn caman bɛ yan dɔw fana bɛ yan nɔ olu ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn voilà mais comme une fois aw nana commune kɔnɔ nous sommes tous des Maliens donc il faut que c'est-à-dire an bɛɛ de aw bɛɛ bɛ jate sisan i n'a fɔ faleyaka donc an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a aw ye anw dɔw ye donc yabo ni gɛlɛya dɔ nana il faut que mɔgɔ minnu b'a baara la ni n'u ma sigi aw ka kuma ni a ye disposition dɔw ta ni ka mɔgɔ ye ni ye kungo s'a tigi ma ka taa a ka taa bila sira dɔ kan donc c'est comme si i ye kungo se yɛrɛ ma donc o de hukumu kɔnɔna la an ko ko dans un premier temps an b'aw wele aw bɛ na donc an ka sigi an ka kuma parce que gɛlɛya aw yɛrɛ b'a dɔn carburant ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ donc a sababu ye minnu ye et puis a dabɔra min fana kama parce que a dabɔra gɛlɛya ka don jamana kɔnɔ jamanadenw ka révolté fanga ka bin bɛɛ b'o kalama Mali kɔnɔ bi jamanadenw ka révolté fanga ka bin i taara sɔrɔ a baara la e min b'a baara la sariya bɛ e de bin i ka sɔrɔ a dɔw la station tigiw bɛ kɛrɛfɛ par exemple n bɛ misaliya surunin d'aw ma semaine tɛmɛnen anw y'a mɛn k'a fɔ ko station tigi dɔ bɛ briquet ɲɛ a bɛ ka essence feere 20 litres feere 8,000 mɔgɔw ma le litre à 3 000 francs à 2 500. Ni lajɛrɛ sigibaga caman kɔni ye kuma ta ni ka tila k'u hakilina di u caman ka kuma kɔni o tun bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu b'olu kan k'a sanga ni taji sɔrɔ cogo a feere cogo ani gɛlɛya caman wɛrɛ foli ani tantoli caman kɔni taara k'a ɲɛsin faleya merilakaw ma u ka nin hakiliɲumanya in na sabula jamana bɛ lahalaya min na nin wagati in na a ka kan jamanaden bɛɛ ka se k'i seko ni damana yira walasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Hakilinata in ta vraiment aw se ka baara kɛ aw ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min population ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min vraiment o ye hakilinata ɲuman de kɔni donc ni gɛlɛya min bɛ aw kan aw b'o gɛlɛyaw de fɔ ale fana bɛ se ka dɛmɛ kɛ ni o solution ye cogoya min mais ne fɛ k'a fara monsieur le maire ka kɔrɔfɔ kan ala sago aw sɔrɔ. Ne bɛ baara ne ka station filɛ nin ye Dɔngɔfili yan ne ye Dɔngɔfili gérant ye bon kunna sini ne taara versement na bon essence ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yen
mais a tɛ se ka san parce que dɔw b'u ka essence comportement feere 840 850 bon n'i y'a ta k'a lajɛ Mali état ko mɔgɔ kana tɛmɛ 775 kan bon ne ye prix san 840 ou 850 na n t'a dɔn e bɛ n'o feere cogo min na hali i ka o sanni to yen parce que i ka bɔ t'a la bon min fɔra ko o kɛ a b'o de kɛ état ye min fɔ o de kan ka kɛ bon n'i y'a ye hali bi an minnu bɛ yan an ka essence banna essence tɛ ka sɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛ minnu bɛ kɛɲɛba in olu de b'a ka essence da gɛlɛya comportement da gɛlɛya. Vraiment, monsieur le maire, a une mesure minta. Ça, c'est très, très, très important. Ne bolo. Avec hakilina nyanaman d'État, avec hakilina nyuman d'État. Donc, ne balmake ka kuma la sunya. Carburant B kenyaba. Mais mogo mumbe ka bona Sénégal ka dun kenyaba. Olu de ya geleya kojugu. Beba donc autorité prix mundi mais kenyaba essence be gasoil be et puis fana obeka donay mais atese hasan adade ka gele dobe obeka litre frais 900 comportement dobe ka frais 950 nere neni do kumana donc itese hasan 900 qui bena frais en 775 or que transport ko talaire Kabo Kenyaba kana Brekeni 20 000 comportements ou 500 ou 600 000 défis à transport par Suturni. Kenyaba station bébé kabarake chokoya kilindla. C'est le même système. Ne station sabade ke pompisia la. Ala ne kuna de zera la. Ne de detes zera diallo taya. Do filia. Abe fenkelendi. Station te minte jurudu. Station T minte carburant di bidon. Station T minte carburant di kifula. Bon nega problème bo yoro de la. Voilà ça. En ala je carburant ka di bidon. Carburant ka di kifula. Parce que ni carburant man di bidon na. Karaser tigit se ka barake. Ni karaser man barake. Dugu bede jora. Anga yangoni. Dugu bede jora. Donc faut que carburant ka di bidon o yoro ne be nyingal ke o yoro na yalla oni autorité nyogon fam o yoro na barabe ke jugo ya jumena o yoro na wala sa carburant ka di bidon na 20 litres wen kifu parce que nega isa sona yere sigilembe o de kama nega sorti yere kalo kono atete me 2000 ou 25000 min fere la wari jela atobe juru nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ monsieur le maire kɔni ale y'a hakilina di nin sigi na an ka jɛ k'ale lamɛn bi wele kɛrɛnkɛrɛnya la bi wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye a wele ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye a wele kun ye la c'est à dire gɛlɛya min b'a an ka jamana kɔnɔ donc ni ka an fana an ka commune kɔnɔ faleya yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la opérateur économique minnu bɛ yan nɔ n'o ye taji feerelaw ye donc an y'olu de wele bi ka na donc ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna parce que mesure jamana ye mesure dɔw ta i n'a fɔ fɛn min ye feereko juguya ni gɛlɛyaw ni fɛnw ye il faut pas que an ka jatigɛ walew dɛmɛ u ka baara la donc o hukumu de kɔnɔna la an fana ye an ka commune denw wele minnu bɛ yan nɔ ni o fana bɛ taji baara la donc an y'u wele bi an n'u ka se ka ɲɔgɔn hakili falen kɛ donc sariya minnu taara an ka olu ɲɛfɔ u ɲɛna donc walasa gɛlɛya min fana bɛ yen nɔ an bɛ se ka a jɛ ka kɛlɛ cogo di hali n'a sɔrɔ a gɛlɛya bakuruba la mɔgɔw dɔw de bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ ka comme gɛlɛya bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ ka taa dugu wɛrɛw la mais n'a sɔrɔ hali a gɛlɛya ma se anw ma fɔlɔ donc dɔw bɛ fɛ k'i profiter donc c'est-à-dire ka gɛrɛlɛ ta ka feereko juguya sababu la ka gɛrɛlɛ ta ka sigi an ka jamanadenw kunna donc wele kun y'o ye bi wala an n'u ka se ka kuma an n'u ka se ka sigi ka tɔgɔ ka ɲɔgɔn hakili falen an ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna la u ye faamaliba kɛ kosɛbɛ parce que an y'a jira u la k'a fɔ bon jamana ye ni sariya de ta donc i n'a fɔ taji ko sira la parce que dans nos comportements il faut pas que jatigɛ walew mɔgɔw de bɛ kungo kɔnɔ ka jatigɛ wale kɛ ka se ka ninnu kɛra sababu ye ka na ni taji ko gɛlɛya ye mais an fana ka comportement fɛ à travers notre comportement c'est-à-dire n'o ye feereko juguya ye c'est-à-dire a bɛna kɛ il va arriver à un moment donné où différence foyi tɛ à travers nos comportements a bɛna se waati dɔ la différence foyi tɛna ye anw ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que jatigɛ walew mɔgɔw bɛ ka baara min kɛ u bɛ k'a kɛ walasa gɛlɛya ka na
commune c'est-à-dire jamanadenw ka bila do gɛlɛya kɔnɔna la donc maintenant an fana o taji min fana bɛ sɔrɔ mɔgɔw fana b'o feere ko juguya la donc n'i y'a feere ko juguya la donc à partir de cet instant différence foyi tɛna ye i ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc maintenant an y'o ɲɛfɔli de kɛ commune den bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ yan nɔ n'u bɛ taji feere la an y'o de ɲɛf'u ɲɛna il faut pas que dans leur comportement c'est-à-dire qu'ils contribuent ka dɔ fara jamanadenw ka gɛlɛya kan donc o hukumu kɔnɔna la pompe la jamana ye sariya sɛbɛn minnu ta u ka essence feere u ka continuer ka essence feere o la donc o kɔfɛ an fana mana a tɔgɔ ni gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ olu fana kan u ka se ka o gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ye donc an fana an ka à notre niveau an bɛ se ka min ɲɛnabɔ an b'o ɲɛnabɔ sanfɛmɔgɔw fana bɛ se ka min ɲɛnabɔ à travers o ka explication kɔnɔna la donc n'u ye fɛn fɔ ni an fana dɔrɔn tɛ se k'o ɲɛnabɔ an ka commune na yan nɔ an bɛ information remonter walasa a tɔgɔ sanfɛmɔgɔw fana ka se ka a faamu et puis olu fana ka se ka mesure ta walasa gɛlɛya bɛ se ka wuli donc o dɔ ye jumɛn de ye u y'a jira an na k'a fɔ ko bon olu Fala commune ka carburant bɛɛ bɛ bɔ Keɲeba cercle bɛ Keɲeba ville yɛrɛ bɛ nous sommes à la frontière avec le Sénégal a ka gɛlɛn k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya ka na mais o tilefananin min na ni gɛlɛya nana mais les gens ont voulu profiter mais jusque-là ils sont en train de profiter de ça pour que ka essayer ka essence ka stocku mara u bolo u k'a feere prix gɛlɛn na mɔgɔw ma walasa o n'u y'a feere prix gɛlɛn na mɔgɔw ma 12 jours a bɛ dɔ de fara population ka gɛlɛya kan donc u y'a ɲini an fɛ vraiment au niveau de Keɲeba an ka ɲɛfɔ autorités ye nous qui sommes au niveau communal ici an ka ɲɛfɔ préfet ye donc préfet fana ka c'est-à-dire a ka disposition ta n'a y'a kun kelen don ka disposition ta a ka dɔ fara a ka disposition kan walasa o wale min bɛ ka kɛ Keɲeba o ka se ka dabila walasa olu fana ka se ka carburant sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la Keɲeba walasa olu fana ka se ka a feere commune kɔnɔ sɔngɔ nɔgɔya la i n'a fɔ commune denw ma les usagers ni o n'a ɲɔgɔnnaw ma et effectivement la semaine dernière préfet fana ye ce n'est même pas la semaine dernière à cela il y a 2 ou 3 jours et préfet fana ye a tɔgɔ Keɲeba opérateur économique bɛɛ wele a fɛ yen nɔ donc a ye kuma f'u ɲɛna k'a gɛlɛyaw ma a ye mesure forte fana ta o hukumu kɔnɔna la k'a jira u la k'a fɔ bon ni jamana ka sariya ye nin ye an n'aw ye nin kɛ donc maintenant a tɔgɔ ni ne bɛ bɔ a la donc o kuma f'u ɲɛna donc à partir de là i b'a ye bi Keɲeba carburant ko gɛlɛya caman de bɔra a la n b'a fɔ carburant ko gɛlɛya caman de bɔra a la donc préfet mais au-delà de ça qu'est-ce qu'il faut faire an fana bɛ u ka information remonter parce que taji a tɔgɔ grossistes minnu bɛ olu ka station ravitailler olu tɛ commune kɔnɔ yan mais ils sont au niveau de Keɲeba donc an fana qu'est-ce qu'il faut faire on va remonter les informations au préfet k'a f'u ɲɛna bon jusque là a ye kuma min fɔ station tigiw ye minnu ye grossistes ye au niveau de Keɲeba donc a ɲana mais il faut que an ka dɔ fara suivi kan pour que o ka se ka o essence ka prix normal min fɔra pompe la o ka se ka a feere o la walasa population fana ka se k'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la quoi donc minnu fana b'a ta ka taa feere olu fana ka se k'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la pour que population ka se ka continuer ka ravitailler parce que n'i ye Keɲeba cercle ta bɛɛ bɛ ravitailler à partir de Keɲeba et dans le cercle de Keɲeba il y a 11 communes o 11 communes essence fitininw b'a yɔrɔw bɛɛ la quoi mais qu'est-ce qu'il faut faire n'i ma nin kɛ a bɛ kɛ sababu ye par exemple an ka commune kɔnɔ yan dɔw kun commencera ka a fɔra dɔrɔn tile kelen dɔrɔn k'a fɔ ko carburant manquera Keɲeba dɔɔnin dɔrɔn dɔw y'u ka station datugu et le lendemain u ye station dayɛlɛ u bɛ litre feere mɔgɔw ma 600 bidon 800 etc an ye o hukumu de kɔnɔna la an y'u wele bi ko bon yanni an bɛ continuer don o don dɔ bɛ minɛ an b'a wele ka kunnafoni d'aw ma a ka dabila vraiment a ka kɛ sariya kɔnɔ an fana ka gɛlɛya kɔnɔna la an fana il faut que an fana b'an comportement de ɲɛ ni gɛlɛya nana bɛɛ de ka nin comportement ɲɛ walasa gɛlɛya ka se ka tɛmɛ mais ni gɛlɛya kɔnɔna la dɔw de fana bɛ fɛ ka milliard sɔrɔ carburant ko crise in na il faut que cela cesse il faut que o de ka dabila mɔgɔw ka il faut qu'on ait le sens élevé du patriotisme. Il faut qu'il fasse de ɲumanya de ka k'an na kosɛbɛ pour que gɛlɛya kɔnɔna la an k'a faamu k'a fɔ vraiment nin gɛlɛya in an fana à travers notre comportement an fana bɛ se ka contribuer walasa ka gɛlɛya in wuli mais ni gɛlɛya nana bɔ se bɛ e min ye ka se ka gɛlɛya wuli mɔgɔw kan ne fana ɲɛ a gɛlɛya tuguni donc dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan quoi donc il va arriver à un moment donné où an tɛ se ka différence kɛ jatigɛ wale mɔgɔw ni a tɔgɔ a essence feerela dɔw ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc c'est ce qu'il faut cesser quoi. an ka bi sigi a ya vraiment an y'u essence feerela bɛɛ wele u bɛɛ nana alhamdulilayi an sigira an kumana basi ma bɔ a la fɛn bɛɛ kɛra bonya ni karama kɔnɔ u y'u ka question poser laɲini minnu b'u fɛ u y'a bɛɛ fɔ bonya ani karama kɔnɔ donc a bɛna kɛ sababu ye fana vraiment a bɛna gɛlɛya camanba de bɔ
population ma degun na taji ko sira fɛ parce que u ye faamuyali kɛ donc n'ala sɔnna ma ne hakilila kɔni ni sigi kɔfɛ a bɛna kɛ sababu ye ka caman ba de b'o feere ko juguya ni fɛnw na parce que déjà mesure minnu fana taara u y'o faamu vraiment a diyara n ye a bonyana ma donc an bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka fara an ka ɲɛmɔgɔbaw kan les plus hautes autorités walasa an bɛɛ ni seko donc an bɛɛ ka se ka an ka fara an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a ka se ka ban. Ni sigikafɔ min ni o labɛnna Falaya miirila fɛ o kɔni kɛra bɛn ani keleya kɔnɔna la. Nin tun ye Falaya commune kɔnɔna ye. Falaye tajiko in na an kan ka wolomasiri tabaw fo tile 2 in na. Tiɲɛ don wulikajɔ ba bɛ ka taa kɛ ka taa taji ta ka na. Bamakɔ kɔnɔna na fana y'a ye k'a fɔ min ye finitigiw ye u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi kosɛbɛ. Yaasa baara kɛcogo a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ye tare n bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka o ko taa ɲɛ. Kayikaw fɛ yen min ye directeur régional la police ye n'o ye Tapa Uri Jalo ye Falaye a y'a deli ko la maa tuguni nin dɔgɔkun kuncɛ in na koyi patrouille belebele a y'o boloda o y'a sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ale ye police de proximité baaraw fana kɛ c'est-à-dire Kayi yɛrɛ kɔnɔna na bi polisi ka baara ye mun ye polisi jɔyɔrɔ ye mun ye k'o ɲɛfɔ dugudenw ye u ka se k'o faamuya Tapa n'a ka cɛ don a n'a ka commissariat Falaye u bɛ bɔ waati ni waati kuma kelen-kelenw ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka nin sen a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko bɛ cogo min i ka to ka fana k'i lama su fɛ o fana bɛ ko ja kosɛbɛ o la sa Kayikaw yɛrɛ caman minnu ye patrouille in ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ Kayi Falaye ani denmisɛnnin dɔw tun bɛ Kayi n'olu bɛ drogue ta k'u ye ninnu caman de bali bi Kayi kɔnɔna na min ye commissaire directeur ye a ka baaraw n'a ka fɛɛrɛw sigilen sen kan a bɛ ka na ni lafiya ye wa patrouille fana jara mɔgɔ caman ye sabula ni polisiw bɛ carré kɔnɔ su ni tile Falaye a b'a to i bɛ bɔ i b'i ka sira minɛ i bɛ taa wa min ye dugudenw ye u yɛrɛ ye directeur yɛrɛ ye kɛnɛ kan yɔrɔ anw kɔni anw tɔw bɛ kɛ kaki o don o la kɔni bɛɛ lajɛlen ma se wa Kayi yɔrɔ caman fana tun bɛ yen mɔgɔw tun bɛ siran yen sufɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ dɛ a ye yen yɛrɛ de ta kosɛbɛ ka munumunu o la e yɛrɛ bɛ Kayi dɔɔni ba kɔni ba ɲɛ don aw ka fan ti plateau ninnu ye sa wa ani amudalayi ni legal segu ninnu fɛ anw ye Kayindikaw ye parce que kuma b'an bɛ taa Bamakɔ ka na nka min ye Tapa ye a n'a ka cɛ don u ye yɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen de munumunu yaasa Kayi k'a bɛ se ka lafiya cogo min u bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a fɔ ko polisiw bɛ yen su ni tile min ye polisi directeur ba ale yɛrɛ nin de laɲini polisi directeur régional bɛɛ fɛ Tapa bɛ k'a lawaleya wa maa dɔ fana tɔw fana caman b'a kɛ sabula Segu kuma dɔ la fana min ye Ablaye Kulubali ye ale fana bɛ to ka bɔ a n'a ka cɛdenw u bɛ munumunu salo kɛ nka Falaye nin bɛɛ ka di min na ni yelen bɛ yen dɛ polisi dɛmɛbagala ɲuman o ye yelen de ye ni yelen kɔni tɛ yen a ka gɛlɛn polisi ka se ka baara kɛ donc min ye Tapa n'a ka maaw ye Kayi kɔnɔna na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka commissariat fana bɛ Kayi k'a bɛɛ lajɛlen fo premier ni deuxième arrondissement mɔgɔw k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri halisa u ka dɔ fara a kan yaasa baara min n'o kalifalen d'u la a ka se ka kɛ nimisiwasa kɔnɔna na Kayi ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka jamanadenw ye ani maa minnu bɛ taa ni ka segin kɛ n'o ye donimatalaw ye olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na Kayi a n'a marabolo la Falaye kuma caman bɛ ka fɔ sisan Mali ma dɛ a kumaw ka ca nka kuma bɛ kuma na ni mɔgɔ n'i yɛrɛ y'a fɔ i bɛ tila k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don bi an b'a dɔn k'a fɔ degun bɛ jamana in kɔnɔ nka an kana an ta an dusu fɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ ka jamana in basigi k'a kolo suma an ka taa n'a ye o sira fɛ Falaye bamananw ka kuma don mɔgɔ ninkura kuma bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan i tɛ fili o ma fɛn caman bɛ ka fɔ bi fɛn caman bɛ ka kɛ bi a ma se hali anw yɛrɛ ka kuma minnu ɲɛ bɛ ko la minnu bɛ ka ko jateminɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ olu ka mɔgɔw bi yan u somɔgɔw bi yan u limanaw bi yan Falaye tubabu dugu ninnu ko k'u ka mɔgɔw ka taa i b'a dɔn ko mɔgɔ caman ma taa mun tora yan o de ka ca ni min taara ye wa tubabu yɛrɛ Falaye olu de bɛ ka bɔ ka kuma u ka jamanadenw fɛ n'u ka dugudenw fɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka min mɛn k'a ni tiɲɛ cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji donc an b'an ka jamanadenw an b'u hakili lasigi
minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan minnu bɛ diɲɛ fan o fan alhamdulilayi bɛ se ka fɔ Bamako bi basigi ni lafiya a bɛ ka na baaraw bɛ sen na nka ko a ma nɔgɔ nka dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ falen an bɛ segin ka taa faleya tuguni sifinw ka tɔn min bɛ yen n'o ye CNG e ko olu ta a tɛna na kɛ kɛlɛ ye wa sabula min ye bureau min sigira e ko u bɛnnen don a la u ma bɛn a la a yɛrɛ sa ka fɔ sa ko faleya denmisɛnninw kɔni ye fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ Medina di ale ni Fulalawakaw u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa faleyakaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ bi min ye Mali ni Laginɛ dancɛ la maa minnu bɛ yen n'olu m'u yɛrɛ sɔrɔ bureau kɔnɔ sifinnakaw u kɔni ka nisɔngoya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa ka fala ye ko ninnu ka bureau fila a fila bɛ liste bɛ ministère kɔnɔna na bon ne tun bolo n ko CNJ yɛrɛ kan ka se k'a yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔ est-ce que CNJ ka ko bɛɛ kan ka taa ministère la normalement CNJ de ye bolofara ninnu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ t'ale ya ale kan ka se k'a ka kow ɲɛnabɔ a yɛrɛ nka min ye bureau sigi ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko minisiriso k'i da don o bɛɛ la minnu yɛrɛ bɛ CNJ bureau kɔnɔ olu ka baara bɛna kɛ mun ye ɲininkali bɛ o yɔrɔ de la nka min ye faleya ta kɔni ye a fɔ n ka ɲɔgɔn bɛ ɲini ka na san kelen sɔrɔ sisan an ka taa ye an k'a lajɛ u ye jɛrɛ min kɛ o don ko. Ndo teko ye Samba Sekde, membre du conseil communal de la jeunesse de Falea. Conseil communal bureau kono nde joro est secrétaire chargé de la culture, de la paix et de la lutte contre la violence. Bi alhamdulillah Falea jeunesse kata dugu mugan kelen bela jelema fula maninga jaganga ani jalonga ambela jelende jelen bean. Conseil communal de la jeunesse à bureau et mauvaise gestion bala bureau be kata aterata atabologa atera aka barake mogo ima kasi ko bureau tabolo mai kanga essayer anga fendo fo nyogoye ni bureau sigira san kelen nin kalo nani a bureau man delika assemblée wele har signa kelen wota ataka chuko nyumana membre de bureau chama ima kasi u jabi keramiye ku bo bureau la ku togo bo bureau yere la bureau falsifiera bureau yere commandant KCB bureau minga ani rapporteur KCB be minga commission yere signature be minga ani ale président entrant signature be minga au bureau de falsifiera ka mogo do togo bo ala mbe au message la C nyemoma au sommet de la hiérarchie de la jeunesse ministre fara anga président national ma u ka fere do latege fale a jeunesse ni fere makala fitna bena nyefe ala don ala kan kisioma jamana be yoro min bidina ante foy la nyini anga fenga ansoro ni herate sabuna jamana nyemogo torolen don kosobe anjugu be kan sege ni ay ambe ka message passé akadanye nyemogo ka fere ke nina ala ko fitna kana wuliala parce que bureau kono nde joro miye moi je suis censé protéger le bureau. Je suis chargé de mener la paix dans le bureau et de lutter contre la violence. Je suis l'avocat de tout le monde. Na manya ni mogo imakasi fonga kumade ni violence duna bureau kono je serai responsable. Ni pete bureau kono ni ma signalé quand joro ira jamana nyemogo ye ka irolo ko ça va pas à Falea au niveau de la jeunesse ça va pas du tout. Mais ni kumana o bi falin ki bo bureau la ou bien membre de bureau dowele plus particulièrement président anga président no e mansa danfare mbata to la parce que ni a fo président beba kalama ale de président a terra bureau mina ina fo jeunesse kanga mina chogomi parce que ni a nyofo ale le jeunesse kunabi ni jeunesse nyana ambe bafo ala ni mansa na tinyana ambe bafo ala ni mansa anto dugu ambe ga minfo amma dagan aga jogo de don ni kumana oba ese nyafie chogomi ki bo bureau kono ou bien ka membre de bureau do wele ka wore duma ka moto san mogolie fale a jeunesse ka moto san olue alere mobili min babulu Toyota Elixir nta do aya san damina me Toyota Elixir ni basoro ita soro million muganduma ni jeunesse nyemgoye ni yo mobili nyo na san aka kan igiga bureau membre wele reuniona nenga mobili soro chogo mba fo alinyana bi o mambo anga kesi kono ube na bora anga kesi kono ibo fana nyafo mogolie parce que mogodi blanyefe imanga anga dun ikeleng
ka jeunesse ta otage la ka jeunesse kesi ta otage la ki kelen bo utiliser i yere jamana nyemogo oluma fanga di jeunesse ma okama o fanga di jeunesse ma parce que uba donc anga le président le général d'armée son excellence Assimi Goïta a fo aka kuma do kono ko nale eswera doron ko ça veut dire que c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué ala kan kisoma ni ala sona fallait à jeunesse même minina kata mon généralement son excellence Fogata c'est le ministre de la jeunesse et des sports Fomba ani anga président national uga la je teria kono la fallait à jeunesse kono ga fere do nyini ala ko bening kilia ga sabati fallait à jeunesse kono ambe kelemina siako kelete fula kote maninga kote jaganga kote ambe de fakele ambe de nakele ambe kelemina système ka fali jeunesse kono ambo kele de la ante siako kele la ne tɔgɔ Mohamed Chifelba ne bɛ bɔ Citadina ne sifinnakaw ka ɲɛmaa ye bi Citadina yan an fɛlɛ yɔrɔ dugu min na bi n ye membre ye conseil communal la ancien membre parce que président bureau fale a ye ne bɔ bureau kɔnɔ donc n bɛ se k'a fɔ n ye ancien membre ye fɔlɔ donc an yɛrɛ la jɛkulu y'a ye président Seki y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ les 21 villages de Faleya ala barika la an tɛ se k'a fɔ bɛɛ bɛ yan mais an bɛ se k'a fɔ bibi alhamdulilayi rabbil alamin majorité bɛ yan donc an ko de dugu bɛɛ ka représentant bɔ an kana hakilina jira a fɔlɔ-fɔlɔ o ye président a bɛ ka fara-farali don an cɛ n'o ye président communal ye ne yɛrɛ mun fɛlɛ ne tun bɛ bureau la ne bɔra bureau la fɛn ma fɔ n ye bureau falsifiera 1 an et quelques mois bureau sigilen ni sisan cɛ assemblée ma kɛ réunion ma kɛ foyi i b'a ye dɔrɔn ko bɛ ka kɛ donc fɛn tɛ f'i ye i bɛ bɔ an bɛ bɔ mun fɛnɛ kalama a taara bureau falsifier ka a diya ɲɛmɔgɔw don ka goya ɲɛmɔgɔw bɔ maa o maa e de bɛ se ka i jɔ ka faso in défend ka mɔgɔw ka hakɛ défend a ye bɛɛ bɔ bureau kɔnɔ secrétaire général t'a kalama kuma tɛ membre wɛrɛ ma ne ma deli k'o ye yɔrɔ si ni faleya tɛ président jeunesse président i k'i ka bureau falen après 1 an et quelques mois de pouvoir i ma assemblée kɛ i kelen ka sigi i ni kun ni kan cɛ ka bureau falen hali i ka secrétaire général o t'a kalama vraiment o de bonyana an hakili ma kojugu c'est pour ça là an ye alerte di ka dɛsɛ bon an kɔni ka alerte an tɛ se k'a fɔ ni an ka alerte laban ye parce que faamaw ka bonya b'an yɔrɔ an b'a daminɛ an ka autorités ma faleya ka taa bila Kɛɲɛba Kayi Bamako vraiment degun dɔw bɛ faleya sifinnakaw kan bi a degun tɛ se ka fɔ ka ban parce que an ka ɲɛmɔgɔ a tɛ k'a jɔyɔrɔ fa donc a échouera an kɔni ka hakilina wɛrɛ foyi t'an na vraiment u ka lajɛ ji ɲama jɔlen na yanni fitiniya ka wuli a dun n'u ma a lajɛ ala k'an kisi a ma mais a tɛ taa o kɔ parce que an y'a nin de di jeunesse ko in na dɛ bɛɛ b'o kalama bɛɛ b'o sɛrɛya an y'a nin de di pour que jeunesse ale mun fɛlɛ yen bi ale ka se ale yɛrɛ de y'an wele a ye n'a kɛlɛ la ale y'an wele an ka taa kɛlɛ kɛ pour que changement ka na n'a fɔra e nana mɛ yɛrɛ tun bɛ yen o fisayara ni e ye donc an fɛnɛ kan ka mun kɛ an kan ka wuli ka kɛlɛ de kɛ donc an tɛ bi kɛlɛ ye hakilina kɛlɛ de an tɛ ala delila fitina wɛrɛ ka wuli mali kɔnɔ an bɛ ala deli fitina bɛ mali kɔnɔ ala ka a faga an y'an seko kɛ dɛ an ye lettres kɛ k'a di an y'a di maire ma an y'a di sous-préfet ma an y'a di jusqu'à la ministère donc an ye message fɛnɛ lancer pour que hakilina jugu min bɛ an ka jeunesse kun na a ka se ka bɔ yen an kɔni on le reconnaît plus comme notre président vraiment an y'o lettre de kɛ k'a di wa dogolen tɛ fɛnɛ lettre sera yɔrɔ bɛɛ donc o de tun bɛ yen ayiwa kɔkan kibaruyaw la fala ye burkinakaw ka jamanakuntigi a ye pankuru 2nan san ka di min ye air burkina ma air burkina maaw ye pankuru in kɔni bisimila wagadugukaw fɛ octobre kalo tile 30 min ye pankuru kura in ye sa ale bɛna fara u ka salongo ta a ye min san ale ni air burkina yɛrɛ tɔgɔla pankuru minnu bɛ a bolo yaasa ka se ka dɔ fara u ka baara yankan kan wala i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na min ye air burkina ye a ye baara taabolo falen kosɛbɛ taa ni ka segu kɔni a fana y'i wasa don Bamako la kosɛbɛ sabula a ka pankuru minnu bɛ munumunu salo kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna suli Bamako yan ka tila ka taa Wagadugu o b'a to min anw kɔni ka jamana anw y'an diya ko la kosɛbɛ i bɛ taa jamana o jamana na sa u bɛn'u kun suli yan ka sɔrɔ ka taa
min ye Air Burkina yɛrɛ fala ye san 1960 san a sigira sen kan pankurunso min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye Burkina yɛrɛ ale kɔnɔna baaraw la min ye Burkina yɛrɛ tagaliko la sabula min ye pankurunjigi kɛnɛ kɔnɔna na ye a dannen tɛ Wagadugu dɔrɔn ma fala ye bobo fana u to ka mɔgɔw ta ye ka taa n'olu ye Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwake u b'olu kɛ kɔnɔna fana na fana u ka dugu misɛnw fana bɛ u bɛ to ka wagati dɔ kɛ u bɛ mɔgɔw ta ka taa o fana na donc nin bɛna kɛ komi sa pankuru belebeleba 3 ale ni nciniw ni mankanni dɔw fana bɛ u bolo u ye minnu sigi sen kan wa min ye Burkinakaw ye o ko sen pankuru in bɛna kɛ min ye fala ye o ye Mali Burkina Niger olu de wasa bɛ don a la fɔlɔfɔlɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ o mana bɔ yen jamana tɔw u bɛ sɔrɔ k'a kɛrɛnkɛrɛnna olu ma baara min bɛ sen na sa n'o ye directeur général kan ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan o sɛbɛn fana labɛnw bɛ sen na bi na Wagadugukaw fɛ yen maa min bɛ kunnafonidiko kunna sa n'o ye Fred Soye ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko baara bɛna sigi yɛlɛma yaasa pankuru ninnu u ka ko bɛɛ lajɛlen ka munumunu kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔlɔ AES jamanaw olu kɔnɔna na ka sɔrɔ ka jamana wɛrɛw k'olu fara o kan an bɛ dugawu kɛ sa min ye Air Burkina ye halisa dɔwɛrɛ ka sɔrɔ ka fara avion kan salon i bɛ kelen san ɲinan tuguni a ye kelen wɛrɛ san ka d'u ma nka fala ye sortie d'usine tɛ dɛ an b'o fana fara a kan kura mana faralen tɛ mais avion kɔni sugu a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ min b'i mago ɲɛ i bɛ se ka t'o san ka baara kɛ ni a ye nin bɛna n'a to sa min ye Air Burkina ye a na daw fara a ka taa ɲɛ kan kununko wɔlɔfɔw fɛ yen jamana premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye ale ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma fala ye jama bɔra i ko lahara bɔlɔ min ye Senegalikaw fɛ yen maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa mun nana ni nin bɔli ɲɛ ɲininkaliw kɔni cayalen don kosɛbɛ Ousmane Sonko yɛrɛ a sera ka min fɔ maaw ɲɛna fala ye o ye k'a fɔ ko maa kɔni tɛna se ka i sigi k'a fɔ ko ale bɛna i sigi ko ka maaw filɛ u k'u da sago n'u ka kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ k'ale kɔni bɛ min dɔn Senegal premier ministre ya o tɛna n'a to mɔgɔ ka kɛ kogo ye ale ni Basiru Jomayi Faye ni ɲɔgɔn cɛ ko don min na a y'a sugandi k'a fɔ k'a bɛ kɛ président ye u bɛnna min kan Basiru fana y'ale sugandi don min k'a b'a kɛ premier ministre ye a fana seginna o kuma kelen kan k'o baara de bɛ sen na nin kɛkun ye sa k'u kɔkɔrɔma don nka fala ye politiki kɛbaa ŋanaw u bɛ ka jateminɛw kɛ dɛ sabula a na kɛ i b'a fɔ cɛ 2 in u ka kalata nata san 2029 nata fala ye yan'o cɛ ko caman bɛ yɛlɛma dɛ u 2 ayiwa a tɛ bali ka kɛ dɛ nka ni parti bɛ maa min bolo o garisɛgɛ bɛ sɔn ka bonya nka nafolo nka fala ye président ye dɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye wɔlɔfɔw u bɛ nin kɔni tibi tabatibi in na fɔlɔ n bɛ dugawu kɛ an ka sifin minnu bɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ ni olu kɔni ka ko ɲɛmaya bɛ Fuseni Jawara bolo fala ye an b'a fɔ minnu ma sa ko san 10 ale ni san 23 olu k'olu kɔni fana welelen don a yira sa k'a fɔ ko min ye Gasamanakaw ye k'olu ma caya an ka ekipu la sa wa Nathan Gasama ale ni kan ka taa samata sɛgɛw nɔfɛ n'o ye Aigle ye a dɔgɔkɛ n'o ye Eden Gasama ye o kan ka taa Fuseni Jawara ka mɔgɔw nɔfɛ olu ni kɔni kan ka balontan min kɛ sa ko olu ni Pakistan ni Indonésie de kan ka jouer kalo in tile 15 a n'a tile 18 u kan ka jouer o la fala ninnu ba na kɛ tubabu ye sa dɛ nin ye maraka jɛmanw ye dɛ ayiwa ni ne bɛ dan sigi an ka wulada na kibaruya la kibaruya min dira e yɛrɛ fɛ ani ne ka dugawu kɛ sa ko ala ka fajiri jira an kɛnɛ na ala k'an ka jamana kɔlɔsi ala k'an ka jamana tanga hali bi si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 9. Festival Giriya de Volaille neni y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ ni Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la
aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma festival grillade volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ nin festival grillade volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicati kɔnɔ a denbaya mina madame Diallo Jarafa Gakou ye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew festival grillade volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye a kɔnɔ